nous ne n'abandonnerons jamais Assimi Goïta. Assimi Goïta, Assimi qui era système de Anga Djamana Kono, Assimi Teta Orochi, un pays qui était volé, qui était vendu, et Assimi est venu sauver. Masami alaye Anga Djamana Kun Ferla, Anga Djamana Kun Suena, Momi Nana Kana Djamana Inde Auma Tuguni, Kana Djamana Kanundo Auna, Ka Anto Ameriki Djamana Konala, Anga Fokame Dji Ameriki Ko Ameta Fabara, Wallahi, Sumatallahi, Ala Bole Ala Assimi Kama Debeka Amberli to Malabi. Ne comptez mon retardon. Avec Assimi, il m'a donné l'espoir pour vraiment dire que il y a l'opportunité dans notre pays. Assimi n'est content, n'était mon contadon. Parce que, Armadi, ni mo nyama nale ko nyama kem nyama. Mo nyama bebe bi yere kala odo. Malio il faut que ngase kango doni ni pour qu'il ngase ka Assimi ngefo mo yi mo ngase ka famia. Malio akibara il y a bientôt 3 ans de cela. Mo si kunte se ki jo mali ko ki bidaro mali ko mala akunte. Malien fouite mumba ere kalama. Momo koko la ilaha illallah shidina Muhammadan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wadahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu awa kulli shay'in kabir. Bekun jera maliko parce que akunte e jamana min kono masami alaye ali surasu kunte dumuni soro ka dun. Jamana min kono ukumeta barkoni sigi. Barkon sigi ka foko kako e militaire kan. Jamana min kono Francis président mais nango jamana kono MPD Francis le président de la France MPD abina ngo jamana kono anga président abeteki joka tera fo ba bulu black ko fe ka Francis président na jeta ina foko elevu na ka maîtrise on maka obesliana un pays dont on demandait le fils du président quel est le sort de nos militaires ils disent qu'ils n'ont pas de moyens watan ne me dit Mali sur Souma alors war surtout que baray il faut pas qu'on oublie l'histoire. Au Mali parti politique Benyana, tous ces 300 partis politiques là existaient quand cela s'est passé. Ils étaient tous là avec toutes ces stratégies. Moi c'est Kafouikala. Donc Assimi système né, Assimi Teta Orochi, nous ne n'abandonnerons jamais notre président Simo Dakantigi Dantekele Balmake. Ne bola la mebao. Yani nga dunga débat la folo mais profiter ka kasonge fou. Mais kasonge fou nyorola. Ça va pas donc fo. Neni kasonge ga teria, c'est très intéressant parce que ni ama kedro me boka fo beba don parce que ne ka mo de ka ko ne ko spe ne afo na ngone de gawli ne doni cousin directi o ka so ne de gawli de ka so ko ne de mais boro ne te doni ke ni musique mani donc ka so be ka mun ke ni nyaka discours la mais avec ka bara mi ke jamana kono parce que mo ni mo boka kuma mo ti ka bara don ni mo boka kuma c'est ka don on te ala yo anti ko ka yala ayre sona kuma ma ko kubina boku ko bara fo désormais donc ni ron me ka so ne fo ka so ne ida do kuma do la me na kala bi kasonge mumbo adako na ala walia wallahi neben kali alala jamanate jakate me malika kasonge kuma mumbo adako no ne kasonge ka kuma bela me ne signa bureau kono 1 heure de temps me ka kasonge la me j'ai failli pleurer parce que bon ça ne be caché parce que malika ne kudu malika ne ka se niveau ma ne se ka nyefo awnyana malika ne ka se niveau ma ne se ka nyefo awnyana nene Mali bonya laje ka Mali jama laje ka kala kala laje ka mo se ka jama jama na jo alsa ne be kasori la parce que ne ta bla mina foyi kono abi akatoure ne ba bla fugara de kono ne ba bla fugara kono tout mais parce que moi je connais les géopolitiques moi je connais la géométrie je connais la géographie je connais l'histoire Mali man bon ka foko Mali se ka jo yefom Mali jama man chan ka foko Mali se ka jo donc ni jama na jete mina Mali dien fe be Mali kono ko Mali ma se ka jo on est jamana la otosu kono ala ye akili fitini min di ema ibaro cité de baliti sembiye mambida ka tire ni djenche abi degun abi black kashiri la donc nene kasonge kuma kana me ka yara ka fo ko pendant tous ces années on jamana kono bébé qui t'a excusé mais enfin kasonge be ka kuma munu fo ça donne l'espoir à tout être humain mais aboro kuma folie on est kuma la waleli klente mais na la walera. Vraiment, moi, je crois que tous les Maliens peuvent être à l'aise et savoir que notre pays sera un pays de justice. Et je dis sera. Je dis sera. Pourquoi je dis ça? Parce que ma folie, on a la walali klente. Mais quand on est, comment on boit d'akono? Wallahi sumatallahi. Naake. Mali be nyakati me Singapour kan. Wallahi, le Mali sera centre de destination de tout un homme qui a la conscience. Et le Mali sera la centre de destination pour tout un homme qui est prêt de compéter pour réussir légalement dans la vie.
parce que aya ira de ka fo ko mo cité bla sera ça fait mali kono mo tate yuruku kuma foli na qualité clé mais na kera comme je dis bien na kera wallahi billahi lazi ambebe yela mali kono un coup sec ni meteka mali kono ali tetani mina enfe j'ai pas besoin meteka ni ngolo ala donner me dima mba dongo ni na fosu sur amerique mba sur mali kono ay mun boa da kono mba bekala mba bejouer mais kasuni ka kuma be décortiquer parce que ay mun keni on doit lui motiver, on doit l'encourager et on doit l'aider à l'exécuter les body et à mon phobie avec l'éloquence. Moi je suis fier des dits de Kasongué et je ne peux pas m'attendre de voir ce que Kasongué a dit et qui met ça en application. Donc il y aura de là Moussa Mara, avec tout le respect, il y a donc à fort que vous n'aurez jamais placé Kéboulo Maliko là, quoi, Moussa Mara. C'est-à-dire, et qu'à la dia, on me conserve de là, pour que Moussa Mara donc à fort, qu'on manga jamana histoire donc. Maliko, pendant 10 ans, il y a eu 9 ministres de justice. 10 years, 9 ministers of defense. Of justice in Mali. Within 10 years, 9 ministers of justice in Mali. Ça vous montre la capacité de malgérance dans notre pays. 100 ans, ministre de la Défense compte. Pour la première fois dans l'histoire de notre pays, ministre de Justice Katov a placé là plus de 2 ans. C'est au régime de Assimi Goïta. Vous voyez? Donc même si tu as des talents, si tu ne peux pas mettre tes visions en place, ça ne veut rien dire. Donc c'est un stratège. C'est un stratège. On va motiver ce monsieur et on sait qu'il va nous libérer. Ne 100 ans qu'on a Mali kono. 100 ministre de défense Mali kono pendant 10 ans. 100 ans temenen ko Mali kono ministre de défense mi sera ka 100 flani koke kasonge drone do Mali kono 100 ans temenen ko fe kayira ka foyina jamana yin kuma dabo glani yere de kama jamana yin kunye samadi benika muru ibina ki tatkala. Donc enfin on a un ministre de justice et on va le soutenir, on va le motiver, on va l'encourager pour que se kanga jamana boni falin sa ko ina tumina wala sanga jamana dame be se ka sigi ama wala sa on be se ka anyere ke fenyi malen demunu sona barama o be se ka no ufa bara tumina ko ga jamana ka joka jamana ina tanye inshallah. Donc yoroni là on va faut Mali politiciens yana kuku jo nous sommes occupés d'après les anglais we busy, we very busy. Donc yoroni on va faut Moussa Mara yana ko duguni mara n'a pas de village au Mali. Dugu deni marali o te Mali kono. Dugu fitini marayoro o tanga jamana kono. Parce que Moussa Mara kanto que notre président ne doit pas doter les militaires maliens aussi. Parce que avec tout le respect, monsieur Mara n'a pas de vision. Il a des visions limitées. C'est un homme qui n'a pas beaucoup d'ambition. C'est un Français malheureusement. Tu sais, en France à l'ère actuelle, c'est les homosexuels qui sont en train de diriger la France. Et la France n'a pas d'ambition, tout le monde le sait. Leurs ambitions, c'est quoi? C'est de oppresser les autres pays. Ça, c'est une fact. Donc, de ce fait, Dougoudeni Mara, Moussa Mara ne peut pas diriger le Mali parce que le Mali n'est pas Dougoudeni. Le Mali n'est pas village. Le Mali n'est pas un petit pays. Donc, Moussa Mara a ambition. C'est pourquoi il dit de ne pas investir autant dans l'armée. Aucun membre de la famille de monsieur Mara a été mort au front. C'est pour cela qu'il a dit ça. Moussite Moussa Mara ka dukono. Moussara kelekero ati na be atinte du fond. Donc mais c'est pas grave, on comprend. Mais à cas donc faut que génération croix de BNB mon meka Mali ladje. Il y a plus de 70% de la population malienne est jeune. Et c'est les jeunes qui sont au pouvoir. Il faut que Moussa Mara, il doit d'abord apprendre la démographie de son pays.
après d'avoir appris la démographie de son pays, il doit être branché les enjeux de son pays. C'est quoi les enjeux de notre pays? C'est la population malienne qui a décidé de ne pas trahir Assimi Goïta. C'est ça. Donc, de ce fait, Moussa Mourad doit savoir que les choses ont changé. Les choses ont changé. Quand lui dirigeait le Mali, il ne pouvait même pas aller en Kidal. Comme la Moussa Marabeka Mali Mara, quand il était premier ministre dans notre beau pays, il ne pouvait même pas aller en Kidal. Pourquoi? Parce que notre pays était en genoux. Notre pays était humilié en ce moment. Donc vraiment, Moussa Joseph doit aller sauver ses maîtres dans la maudite France avec un nouveau premier ministre de la France, un PD s'il veut aider la France, il peut aller aider la France. Avec moi la Nabi, Français Mouniké, Français Flene Kaza, Gordigeni Korita Kouka premier ministre et donc comme Moussa Mara il a la solution, il peut aller aider la France. Voilà, il peut aller aider la France. Parce que la France a tellement besoin de l'aide maintenant. Voilà. Un premier ministre qui a fait que de l'échec. Et lui va venir nous donner une leçon. On ne va pas laisser quelqu'un de saboter notre président. Ça ne sera jamais admissible, Inch'Allah. L'ancien premier ministre Moussa Mara, candidat désigné de son parti à la prochaine élection présidentielle, où il n'y a pas de présidentielle élection dans notre pays. Il n'y aura pas. Donc, je ne sais pas quelle ambition vous avez. Ça ne va pas marcher. Donc, tu peux aller aider la France, que cela soit très clair. Et un certain Cheikh Mohamed Chérif Koné, les fenêtres portent tout plainte qui est en présent en la transition. Cheikh Mohamed Chérif Koné porte plainte contre Assimi Goïta, Simo Dakantigi et autres pour push et coup d'État. Voilà. Voilà. Aïne soro kabo indépendant kono. Oka mogominto ko Cheikh Mohamed Chérif Koné. Ale de plainte do président kan. Ko président et putschisi ko wa ko coup d'État ki anga di mona kono. Mais bébé, na metra mbese. Nité tchougne tchoute bliko. Que cela soit très clair. Kafo nité tchougne ou te bliko. Les femmes. Un pays qui a plus de 300 partis politiques. Et ni alana kirache o jamana kanga moloire qui dado Assimi Dala ben alana kirache. Et mona molakabo. 300 partis politiques. Au Koro, si ça n'y vote avec Malabi, il y aura 300 partis, il y aura 300 candidats dans un pays. Un pays qui a 24 millions. Mais ils sont tous des étudiants français. Ça n'est pas même quoi. S'ils ont un peu d'humilité, quoi. Et je dis bien un peu d'humilité. Boni Demba Keïta, s'ils me poussent de faire un peu d'analyse, je peux les amener en classe. Avec toute modestie. La France qui les a donné toutes ces éducations. La France qui les dit que c'est la démocratie française et la démocratie américaine qui doit amener chez nous. D'ailleurs, je suis aux États-Unis, l'Amérique n'est pas un pays démocrate. La France n'est pas un pays démocrate. Les Noirs sont marginalisés. Mais comme il veut appliquer le système français, comme vous voulez que la France, il n'y a que 3 partis politiques. Il y a la gauche, il y a la droite et il y a le centre. Donc, avec toute modestie, si ces beaux élèves veulent être au moins un bon élève, on peut au moins essayer de faire ce que la France fait, comme l'exemple Moussa Souleymane Dembélé. Francis Diamana Kono. Parti Béléba Saba de Francis. Au parti Béléba Saba, que les droitiers, que les gauchiers, que les centrés non émiliés. Donc, ni Mali parti politique ou faire courir que top quand follow ni français ou quand top ou la dégâts. Donc, c'est qu'à fin qu'il me au moins, oui, qu'au moins qu'à français la gagnant. Donc, depuis il faut tu vois que ils n'ont pas d'ambition, ils n'ont pas d'objectif. Comme il télécommande quoi, il va amener le bouton digi, il va dire avec Farah, il va dire avec marché. Parce qu'ils n'ont pas vu la dire concrètement, ils n'ont pas, ça dit, objectif fouille tout là. Pendant 33 ans de démocratie au Mali, quels ont été l'avancement de notre pays?
Sans bisabani saba. Mali avancement du meneka konala. Aya fonyana, je vous attends. Sans bisabani saba. Mali avancement du meneka démocratie konala. Aya fonyana. Ati. Est-ce que barakirira? Barambe malendo nafa amake. Est-ce que izinun kirira? Izinun malendo nafa amake. Est-ce que aéroport bunyala amake? Est-ce que orolso bunyala amake? Est-ce que malendo matrafara amake? Est-ce que malendo make tungaranke wi akera? Est-ce que kere de kuntaka ke jamana kono? Kere de kera accord de Luciana konala aseka nyafo. Donc on m'a fouillé keni jamana chite. D'ailleurs c'est là-bas maintenant je me profite qu'a fait président yana. De kokola on a essayé on a accord ko ban. On a accroqué un blanc crève. On doit mettre cette affaire de l'accord à côté. Pour de bon. Et quand je dis pour de bon, je m'adresse aussi, même l'accord entre Maliens, ça doit être fait. Parce que mon ami Kofo, oui, Mali Tchinine, avant l'arrivée de Assimi Goïta. Donc c'est très très important, son excellence, à Kanabi au flot Kélin Kono. Ne pas la mébarau, obéi, on y makame uruna. Ça, c'est l'air derrière carte qui veut jouer avec nous. On doit apprendre avec l'histoire. L'histoire, elle est le meilleur professeur d'un être humain. Et la procrastination ne peut pas aider un homme intellect. Donc le président doit mettre fin, même le mot soi-disant, l'accord entre les Maliens. Il n'y a pas d'accord. Il n'y a que le Mali. On est occupé. Est-ce qu'il y a l'accord entre les Français? Non, il n'y a pas l'accord entre les Français. Est-ce qu'il y a l'accord entre les Américains? Il n'y a pas l'accord entre les Américains. Est-ce qu'il y a l'accord entre les Chinois? Il n'y a pas l'accord entre les Chinois. Est-ce qu'il y a l'accord entre les Allemands? Il n'y a pas l'accord entre les Allemands. Pourquoi il doit y avoir accord entre nous et nous les Maliens? Ça doit mettre fin. Parce que quand tu fais des analyses et tu fais des recherches très concrètes. C'est pas la première fois qu'on a changé le nom de l'accord. Donc, parce que quand tu regardes, qu'est-ce que l'ONU a dit? Il dit, le secrétaire général de l'ONU dit que il a avertissé les Maliens. Secrétaire général warned that accord remained the only valid and valuable frame of the Malian peace process. Le secrétaire général de l'ONU dit que l'accord c'est la seule manière, c'est la seule solution et c'est la seule manière valable pour que Mali se calme de la fiação. Donc, le point c'est très très profond. Aya partager, aya chari, c'est très très important. Aya chari. Donc, ni le point n'a ni ba ira ka foko oni makla Mali la folo. Ni koro odi. Ni koro ko oni makla Mali la. Ni mogo ko kite ni point nyafo. Parce que avant tomorrow la nebe sanga kuma do foko. Parce que comme mogo be fait sans prendre ka jigi kwa do ka foko ko yesebe quoi. Oni kuma mi fo Mali kono, ça doit inquiéter tout homme qui connaît l'histoire de l'accord de notre nation. Pourquoi je vais vous donner un peu de brief de l'histoire de l'accord, si vous me permettez. Mina brief donner parce que l'histoire de Molifin Karamoy. Mali Provisional Peace Accord present in a useful place to begin assessing the problem that stand in the way of an emergency of a durable peace today. Depuis dans les années 1960 jusqu'au présent, accord Saina Tomina Malikono, aka boni et avec photo de nonzi. Il n'a faut qu'on nonzi va et Saina Tomina, au récréa Malikono. Donc il faut pas que Asiminka bi au Djankelin qu'on a là. Il faut pas que Anga Seki au camp. Nous sommes en révolution. On doit bouger. On ne peut pas faire les erreurs. En 1960, Mali has experienced 4 rebellions. C'est-à-dire en 1960, ni quelqu'un fait Mali kono, on a nani de kera Mali kono dans les années 1960. En 1960, en 1963, jusqu'en 1964, rébellion kera Mali kono là. En 1990, jusqu'en 1996, kera wila Mali kono là. En 2006, jusqu'en 2009, kera wila Mali kono là. En 2012, jusqu'en 2013, en Floride kono là. Au fait qu'elle a eu la Malikonala. Donc, à te commis, ni konyi kukroye, a ben ani to wora di yana kake accord d'Algérie. Donc, that gave a raise to 4 different pieces across our line in the table. Ni nana la de Ouagadougou accord. Il y avait l'accord de Ouagadougou. Ça s'est fait avant l'accord d'Alger. Donc, à Kanaka Kono,
Quoi, un président Simo Dakantigi, quoi, à quelqu'un qu'il faut, l'intermalien d'accord là, ce n'est rien de différent, ce n'est que l'accord. En te fait, nous sommes en révolution. Quand ballon tant, kourkonna là, au te ballon boji là, ballon nga mine de katika, faraka, datunan tchakono, et tout c'est. C'est très important. Donc on doit parler, on doit faire tout pour qu'on parle. C'est ce qui est très urgent. That give a raise to 4 different peace accords. De 1960 jusqu'en 2013, on a fait 4 différents accords à Chinichitekele. Oui, Tarikoudi. Donc, oui, Tarikoumi, amanga segin au Kelenga. Donc, le président y a accord accord entre les Maliens. C'est la même chose, hein, les Maliens. Je suis désolé de vous dire. C'est la même chose. Il n'y a pas de différence. Donc, c'est très, très important. Président a une balimbla par terre pour du bon. Il n'y a pas des accords entre les Maliens. Nous sommes des Maliens, et on va construire notre pays. Parce que c'est pour cela que l'ONU est en train de se repositionner. Donc, Naman Farati, on y met la sanction d'Ossi Lankan, à la Kankishi, à la Kantanga, à la Kololo, à la Djamanama, à la Kanake. Donc, c'est très, très important. C'est très, très important et qu'on aille en avance. On a un accord qui est black refait, en Mogola. Donc, il y a eu de l'accord de Ouagadougou. Different from the first 3 in the sense. That is a terror state. It is a preliminary agreement whose focus is a limited short term. Il y a eu l'accord de ceasefire. Il y a eu la préparation of the presidential election. The return of the public service. The elaboration of the framework of the broader and a more substantive future peace. Donc, en 2015, the more comprehensive peace agreement was not yet signed. En 1991, soit que le futur of a characteristic 1991, 1992, en 2006, peace accord. One is the fact that each with a different armed group. Donc, ayant suivi que accord. Donc, à la fin du journée, on va le président a accord qu'on a dabla, on a krakama, on a focusé dans la joka. Les Maliens ont décidé, nous fera assise là, on a sekoka. En 1991-2006, et le 6 janvier 1991, il y a eu l'accord, ce qu'on appelle l'accord de Tamarasek, à Bokalama. Donc, à Kanaké Modo Kono, qu'au président Kelenga Foko, intermalien accord, ce n'est que le changement de nom. Mogo Tseka Basoro Bo Bagolo là, quoi. Yé Bab Dunto, tu veux Basoro de deux. On a un accord Koin, on a Dabla, pour ne pas vraiment vous citer de l'histoire. Il y a eu l'accord de Tamarasek avant l'accord d'Algérie, à Bokalama. L'accord de Tamarasek est fait en 1991. Il y a aussi en 1992, le 11 avril 1992, il y a eu notre accord avec le Nation Pact, la Pacte des Nations, au Belamalif Kremaban. L'accord d'Algérie est venu en 2006. Vous voyez d'où je veux vous amener. Kabolon pousse. Depuis Assimman, la bébé n'est là. Donc, Assimga qui a un craquement. Mon beko don, mon koben donate. Ni transition, c'est qu'on accord qu'on moi bon on dala, ou y'en kelin fadin sakodi. Mes chers compatriotes, je suis désolé de vous dire, l'intermalien dialogue, ce n'est que de l'accord. Si ce n'était pas de l'accord, l'ONU n'allait pas adresser le Mali. Donc, moi, je suis parce que nous avons fait droit non, Dante, président, avocat, Koubana, non, c'est pas ce que le président a dit. Le président a changé le nom de l'accord. C'était l'accord d'Alger. Le président dit que c'est intermalien. Voilà. C'est ça la réalité. Bon, président Kélématoro a changé. Les gens ont changé le nom avant d'arriver de Assimi Goïta. Pour la mec, histoire forte. Voilà. Donc, il n'y a pas d'accord.
C'est ce que ça doit être. Président nga bolé ka foko accord te Mali ni mo chiche. Y a pas accord de y a Mali politician que le mec a offert à 5 ko jagiri fasaye ko intercommunication parce que ba donc il connaît l'histoire. Donc quel est ma ban? On a changé que le nom. Donc parce que en 1991 il y avait l'accord de Tamaracet. En 1992 il y avait le pacte des nations. En 2006 il y avait l'accord d'Alger. Donc cela est très très important en Akito là. En 2013, il y avait l'accord de Ouagadougou. Donc en 2024, on parle de inter-malien dialogue. Mouni Chaïra. Donc à Kanaké, moi aussi, quand il y a un Boudouaya, ante Boudouaya Barla, avec un président supporté, tient les camps, tient Mouni, ni accord Kounyanga Dabla pour de bon. On n'a pas besoin d'inter-maliens, on n'a pas besoin d'inter-flani, on n'a pas besoin d'inter-maninga. On a un pays à construire, il n'y a rien sur la table et on continue. C'est tout. C'est très très important. C'est très très important. Donc j'aimerais vraiment encourager notre gouvernement, aux décisions ta. Mon mec a une fois malien. On y est comme il faut anyana. A kanake mkosi kono koklonado. They are now getting involved on an accord business. Donc l'ONU va s'évoluer. Tant que accord comment ouvre interdialogue avec le président d'accord, il y aura des problèmes. Et puis à kanake mkono koni ko inte bandia balé ne ben konala. Bandia ben ko konala avec comme Mali aidé à faire. C'est très très sérieux. There's a big money involved in the process. Tout ce qui est l'involvement de l'agrément, il y a beaucoup d'argent de loupo qui est dedans. Warbedi Morodoma en cause pour faire des bourses sur ça. Warbedi Morodoma pour faire des escroqueries dans notre pays. Donc il y a beaucoup de choses dedans. Ni audité Kengambi. Quand tu dis, ni président et ministre de justice, c'est ça. Aka audité qui est accord Kouinka. Moi, je suis la Mali qu'on a dans tes cas là. Donc, on a accord Kouimbla, on a boire trop bella, parce que on a jamana motna joigné, mo sitna demain, mo ni film, boto ni monter, mo la dire qu'on devait là. Donc, on doit fesser notre destin et aller en avant. We must put end of this accord ASAP before l'ONU get more involved. On doit mettre fin dans cet accord avant que l'ONU soit involvée de plus profond. Comme je vous ai dit, il y a eu beaucoup d'accords, mais il y a beaucoup de fleux qui sont dedans, il y a beaucoup d'argent qui sont involvés. On n'a pas besoin de ça. On doit bouger de plus vite. C'est des dépenses inutiles que le Mali n'a pas besoin. Voilà. Donc il faut que cela soit très clair. Donc je vais encourager notre président, Simo Dakantigi, vraiment, Masakemi Nanaka Djamanami Kounferila, Kanaka Antaye, me présente et encourager à Trano au chemin, c'est très très important. Donc on a beau ici ça, en Andado, Djien Nouvelle Tola. Premier ministre, ouvertement homosexuel. Premier ministre français. Le populaire ministre de l'Éducation, Gabriel Attal, est devenu mardi le premier ministre de la France. À l'âge de 34 ans, le plus jeune chef du gouvernement de l'histoire de la République française, le premier ministre, le premier ouvertement homosexuel, aussi l'issue d'un remaniement ministériel censé donner un nouveau souffle à la présidence au président Emmanuel Macron. Ni banana me baga ni France ministre Kouradi. Ni ne kira France premier ministre. A fourle le tchedima. Les Kamalongoro de a fourle le tchedima. Le Marocain. Voilà la madole. Ni me fait qu'à faire na walia jamana kono. Iba damnemi. Iba ke jamana yemo yedro. Dugu djeko tan France bien ni. Dugu djeko tan en demoume France, en niveau moume France a bebe ni. Dugu djeko tan. Ni ne loi changer France. Ni ne que exemple France. En acte nous remettra au boulot France. Donc ni mo bien réclamant. Il va braju tché, il est démarrer au France le plus vite possible. Ça c'est le début de l'abomination, le changement intellectuel. Ça c'est le début. Parce qu'il n'est pas de famille quoi. Il faut vraiment apprendre l'art de l'image.
L'art de l'image. La sacralogie derrière l'image. Et Amaï, ni chokel bala be, abe mali farfifini do akana. Ama kasonge parle mbaya ka bazena. Amaï mali gourmand bebila beni dambeya. Amaï président sur fini do ala kayala. Tout ça c'est de l'image. C'est l'art de la sacralogie. Il faut le franto. Donc, nous ne sommes français, c'est ça. Nous ne sommes pas français, être homosexuel, ça sera la nouvelle mano, ça sera la France. Français, bien encourager nous, ça, ko tchèque, dans la tchèque, donc, ni mo mo be fait, il casse fitri kanya, il be français bla, a benga djena teka tchèque teka golonte kawi. Yora rama de, wor bete wor nyuma quoi. Yora ina doba foku non, mek anana am dairi meri nyini na, non, atita ka udane, ntaw negene, atita ka udane. Et, ko jamana ni femi ka kan, ala buri nyemogo da awma. Hayre me ka fofolo ko Emmanuel Macron ko muso mbablo ko cherido be ofo. Be koni sona Emmanuel Macron e ka zayama. On ayala ya ka zayabu, mais anana ka premier ministre ko koni ta o cheri bablo fulelo openement 34 ans, un jeune de rien du tout, un homosexuel. Donc ni ba ira blessé en France. Ko France ka demseni fe bi. Ko beka ke gordigeni parce que gordigena di ko numa ici en France. Yani président a kefolo a connaît papu folo oya tasuma do ka pétrole kaka. Donc Emmanuel Macron nana kana tasuma ka toka. Donc ni lemina ke 600 et naturalité France. Ubena mu fene ke ko fa 600. Ubena fo 600 muso ni muso ka den soro ubena bla sangala cheni cheka den soro ubena bla sangala ka den ta ka bla mo kono bara kono kala mo ubena bla sangala. Ulu de ubena ke den suru mo 600 France. Ulu de ubena ke woklo nu. Les enfants artificiels. Donc, nous sommes comme une grande France. On peut dorer en balma mumbe France. Ni vraiment, ni c'est même moi, il y a France. Parce que France, ko banne est fléni. Ni France, ko banne c'est fini. La France est homosexuelle, c'est dit jamais. Dans un pays normal. Ça veut dire, les Français ne croient plus en Dieu. C'est terrible et dramatique pour la France. Notre prière est notre pire ennemi de la fin de la France. La France raciste. Et vraiment, c'est déjà, vraiment, c'est pas du tout la peine. La France est satanique. Vraiment, c'est pas la peine. Le Mali est béni. Ali France, quand on doit mettre fin dedans. On doit cesser de parler la langue française. C'est pas la peine. C'est-à-dire, il faut être lucide, humble, respectable, clair. Le Mali doit se méfier toujours de la France. Parce que donc l'air est très très grave. C'est très très important. L'air est grave, mes chers compatriotes, mais en bloquant une nouvelle leçon sans. Donc, en un français, on a douté avec la Russie. Il n'a pas que North Korea, on a Kati Gerula, Kassé Jamana douté, on doit faire la même chose. Kadanga Fo, Poutine, c'était une armée qui est puissante, il peut aller à North Korea de Metroumna, à Iran de Metroumna, parce qu'on a de Metroumna. Ne pas la North Korea Tale, Poutine Gadoula. Oui, North Korea c'est la défense tatomna. Le Mali peut faire pareil. Parce que la Russie est puissance mondiale. Fait un boulot à ce qu'il faut. Ah, la dia.
Donc a reconnu ben yere. Donc Kim Jong-un tara uruna irishila a bolenye a ka jamana doté comme de jamais vu. Donc nebulo anganga en focusé ne kan. Au lieu qu'anga ntake ko accord ou interdialogue anga bonin bella. On n'a que de combats à faire. Les accords ne font pas partie. Mali beni accord kouina depuis Assimi Tado avec le président. Moi Mali mara a bébé ni clean a ben na moi a trop changé, c'est pas la première fois. On doit apprendre avec l'histoire. On doit apprendre avec l'histoire. Moi on était kundo iseka bikeleka belala na kreche. Donc un président motivé na foko anya de metro bina ka ministre gain. Un président motivé na foko un France gain. Moi te nyina dunga de sa kula. Donc avec kokola akani ni interdialogue ko ni akani dabla amoto là. Nous, on a besoin, la justice, c'est tout ce qu'on a besoin. Voilà. Écoute ça. Donc, je vais vous amener encore à c'est ce qu'on doit passer notre temps là-dessus, pas l'accord. Voilà. L'accord est irrelevant pour nous. En focus, ce n'est pas les accords qui sont notre problème. Voilà. Ce qu'on doit faire maintenant, c'est de créer des écoles des ingénieurs et des sciences. Pour comme c'est qu'en focus futur, qu'en focus technologique, c'est de perdre de l'argent. Ça peut créer des centaines de l'école pour notre pays. J'encourage encore son excellence Assimi Goïta de vraiment écouter les cris des Maliens. Les Maliens ont été très clairs dans les accords et dans les assises. Les Maliens ne veulent pas cet accord. Du tout. On va faire une alliance, on va faire une intercontinentale, on va faire une intercommunication. On va faire un taf bien, un taf chimique. On va faire tout crime, on va faire un parti politique cola, on va faire un benanima. On va faire on va président encourager, on va faire on va nous écoute, on l'encourage son excellence. On a un fait assise la droite, ko boule prenti suit, na su atténuer ça. Mais na ko ka be boni chemin wala ni après moy mon fait assise là. Abena ana se ngoma parce que mon là, abake inintentionnellement. Pourquoi j'ai dit ça? Parce que le Mali là dans l'histoire de notre pays, le Mali a toujours fait des accords avec des différents noms. Avec na kekele. Ibe mon kalama dron, ngati oni be person suguro sikankuna. An ba foka an ka kumare do kanse ka bekele. Il veut voir mon calamadron, on y met pression sur le Sri-Lanka, à la Kankishi, à la Kantanga, ça va être trop tard. On ne veut pas de ça. On ne veut pas de ça. Donc, on veut que notre président, à Kaniko et Beba, alliancio, sans alliancio, alliancio binaleo, à droite à Boratan, à Naboa Bella. Voilà. Bambara Maoud, situation sous contrôle. Ambouraka et nouvelle dose sur 600. Mali, Gourma, Raous, Bamara Maoud. Mali yoromito ko Gourma, Gourma Raous. Yorodo ko Bamara Maoud. D'après les sources contactées sur place, l'armée malienne a déjoué une attaque contre son camp dans la localité. Selon la source, l'ennemi ne s'entendait pas à la puissance du feu trouvé sur place a replié. Donc, en Borakuma, la RMA 100, en temps réel. Mali Kona la Yoromi Toro ko Gourmaraous. Yoromi Bena Fuma ko Bamara Maoud. Anga Kamimbe, Anga Djougou ya ese Kubeta Kain attaqué. Mais oui, ou échouera. L'armée malienne a déjoué une attaque contre son camp. Ou a essayé Koubé Kane attaquer. Anga Yoromi Toro ko Bamara Raous. Donc, au rôle 600, et armée malienne ga tasma a wulukan, ou kuntado nga foko moun kelme kou makono. Donc, ama foko ala ka nga jamana kishi alsa, ambura 100, quand les nouvelles sortent, aïe sur 100 à la in, ni nouvelle kelman ni sur la 100. Donc, on fa on yana, on amogote accord là. Ala, kuma be, shibe kuma la katema fo baka. Yo fa on yana amogote accord là. Amogobe femina ni erina. Oye kanga jamana armement ka monter en puissance. Amogo boulani erina. Amogo te accord fouille là. On n'a pas besoin de l'accord. Que cela soit très clair. On n'a pas besoin de l'accord. On n'a pas besoin de intermaliens. On n'a pas besoin de ça. Amogo beli kanga jamana sara sigi senga. Kanga jamana économie boostée. Kanga jamana armée boostée.
ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ ka kalan sabati an ka jamana kɔnɔ ni va-et-vient ba ni girigiragan ye an bɛ to na dɔrɔn on ye mun ɲɔgɔnna kɛ depuis dans les années 1960 u bɛna ɲɔgɔnna kɛ tuguni u bɛ pression dɔ sigi an kan an se ka bɔ pression min kɔnɔna la an bɛ pression dɔ kɔnɔ déjà i b'o mun kalama c'est trop tard n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'i bɛ pression sigi mɔgɔ kan a bɛ yen de donc on doit mettre fin à ça donc an ka bɔ yen sisan n'an da don Kasonge la Kasonge kumana Kasonge y'i da don kuma caman na donc vraiment j'aimerais vraiment écouter Kasonge an ka Kasonge ka kuma lamɛn parce que Kasonge kumana an ma tɔ to kuma la Kasonge a très bien parlé Kasonge kuma la dɛ donc parce que an bɛ charia fɛnɛ semaine na ni heure in na donc an bɛ Kasonge kumakan lamɛn très rapidement on doit célébrer Kasonge. Allongement des procédures, accroissement du stock d'affaires en attente d'être traité, nombre élevé de personnes en détention provisoire révèle un malaise auquel le ministre Kasonge veut porter remède. Un magistrat corrompu est aussi dangereux qu'un avocat qui négocie le procès avec son confrère commis par la partie adverse au détriment de son propre client. Tout comme un notaire qui fait du faux pour écarter un héritier de la succession au profit d'un autre. S'en sortent aussi avec un comportement moins vertueux. L'huissier commissaire de justice qui détourne la somme recouvrée pour le compte de son client. Le fonctionnaire des greffes qui fait de la rétention d'actes pour se faire payer des services normalement gratuits. Ou le surveillant de prison qui laisse les détenus sortir moyennant le versement d'impôts de vin. Croisade contre cette triste réalité pour doter le... Donc, il y a Kasonge Makane, Aïdama, Anga Jamana, réalité ou là. Ko jiji minte karate kanya. Ko oka juguni moko fakalai. Avocat mimbe bi aka kilanka. Oka juguni moko fakalai. Sura polisi mimbe moko la bo aka plasu la. Yefa muka kaso kono workama oka juguni moko fakalai. Donc akumana sharia kuma kan chamanka. Donc Kasonge kumana. Yoro na même profiter anga jamana ni nyogon chela ula. Mali ni Niger ni duguni nyogon che partir ki ko polisi be ka warmina moko la alsa. Moko ye ngole ka voko blanc ko nga foku be ko wala sa jamana ni moko kala me. Ko be ka warmina moko la. Ni Burkina be ko moko be ka do ou Niger ko moko be ka do. Ko anga moko mumbo au frontière na ko malheureusement o be ka warmina moko la ko dabla. Donc Kasonge il a parlé. Kasonge idama ka kuma chamana. Donc Kasonge idama ka kuma mununa mena ndama ka do la ka Kasonge kuma kana me. C'est très très important. On doit écouter Kasonge avec son analyse très pertinent. Très très pertinent. Amena Kasonge kuma kana me un à un. Donc, on va d'amener depuis au début, on va Kasonge décortiquer, c'est très très important. Il faut qu'il y ait un car la même parole ni en fleur pas fou. Il y a pas tout na sharia a jora ka bon jamana jola ni tien jamana o jamana minta sharia o place ka bo akono parce que adamadenw u bɛ baara min kɛ o baaraw sariya de b'a la ni gɛlɛya nana u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya u bɛ nana ye justice la donc justice de bɛ u bɔ ɲɔgɔn na donc o de y'a to justice jɔyɔrɔ ka bon société bɛɛ kɔnɔ n'i ye Mali ta justice yanni n ka don baarakɛlaw na a ka di n ye n ka dɔ fɔ gɛlɛya min tun bɛ justice la an nana justice kunna waati min na. Donc, nous avons en juin 2021, en 2012, il faut qu'on ait 2021, parce qu'il comptait le ministère de la Justice là. Donc, 2012, 2021, sans qu'on ait ministre temps de Temena ministère Kuna. Donc, il y a déjà terminé, ni remaniement béquet. Ministre foute segi kana donc a bebe tana donc o y'a to bara caman be o ma se ka kɛ fɛn caman kun be o tun kan ka boloda o ma se ka boloda o y'a to danayabaliya o nana justice ani justice yabuluw cɛ n'i y'a lajɛ o fana nana ni fɛn wɛrɛ min ye donc mutation o tɛ ka kɛ a ɲɛma parce que basigité donc dɔw kun bɛ bila place la u ni min man kan i bɛ taa dɔw fana sɔrɔ u b'u place suganti ka sɔrɔ minnu n'a ka kan olu bɛ kɛrɛfɛ donc o bɛ na ni frustration caman ye bon inspection fana. An ka nin yɔrɔ lamɛn fɔlɔ a ye nin lamɛn dɛ le Mali des démocrates le Mali de la démocratie a ye nin mɛn a kulo la ne m'a fɔ dɛ ne ma foyi fɔ ne bɛ analyse de kɛ Dante ka baara ye analyse de
ko Mali kono Mali ministre de la justice ko 100 kono ministre temps au koro Mali ministre kunte ali 12 mois ke ministre la Mali ministre de la justice 100 ans kono la 100 ans min temena Mali ministre de la justice a shima kalo tan fla dafalen ke bala la quoi ni doya ki atete me kelenga ni mu temena kelenga o kon a shima 100 fla so 100 kono ministre temps ro tango ni ngachani kono ne donc obe moni ke folo obe mo te ministre de la folo donc le ministre de la justice du Mali n'était pas respecté par les gens qui devraient lui respecter. Parce que tout le monde savait que les ministres les remaniements c'est avec gain quoi. Ils vont créer des flots pour que le ministre soit renvoyé. Donc ça c'est la démocratie de notre pays. Et plus grave, Mali kono criminel yoro la modo be temange fanga kungu yere la u yere bu yere sigi yoro min kadu ye quoi ne ma fode abetaka kasonye de be ka fu Mali ministre de la justice de be ka ni fo onyana Mali ndo akala je jamana tukumba wulu eni ala na quartier ga dugulo be se ka toyi e ga dugulo be se ka ke wulu comme ko ba yere sigi placer la justice comme là yoro mi mundia obe sigi mu mundia obo ke herbe shi herbe kle ni ministre ko kaba fo chinchoni ube bosegi wa sigi ministre ko abe boy. Voilà notre pays devant vous. Ne ka mateo an men jamana suguri kono ko an asimi boy abulo ko dangari ba encore chaque jour il y a des révélations qui est tellement pertinent. Il faut qu'il y ait quelqu'un qui ait quoi. C'est-à-dire, quoi. Mais vraiment, c'est des gens qui ont besoin de l'aide. Très sérieux. À ben la chrétien. Mais il faut être bête à tirer. Il faut aller reprendre votre putain de l'argent. Dans un pays dont dans la justice, les gens décident d'où ils vont occuper. Et il n'y a rien qui va se passer. Pendant les passés 10 ans, il n'y a pas un ministre malien de la justice qui a fait plus de 10 ans à leur poste. Donc on est damné dit. Ministre de justice ko justice kuma sabati. Intigala barkadi asimima. Ya Rabbi ya Allah. Intigala nyango jamana justice sabati. Intigala Allah obedia on malon isa on sekana on yanina. Intigala ikana kasonga kuma ban nke kuma ya Rabbi ya Allah ikala wala lisigama. Malion aya partager autonomisa wallahi kasonga kuma na mo ko be fem mali kurana kadi kasonga kuma min fo nyana na ma kasonga jukoma sentinin kan. Abord ne pas faire na tour là obe ne donc kasonga ka kula mais ay kuma min boa dakono na akara wallahi mali justice be nyakati ma Amerika a beni subhanahu wa ta'ala ci kasonga kuma min boa dakono na ala wuli na ala waliya ni nkira ngo jamana kono ni mali justice te nyakati ma Amerika kanete halalai ne ma fongona ma kene na ay mu fo adala na ake ambe be senga taso mo be barake be reçu mali kono ay kasonga kuma kana me folo akoni ya me folo ko justice ko koni kuma kuntala yorom na mo busigu yorom na mu munja oboke obeka ke justice kono oh ekoni bita abagumi chem tara ko jo nega dugolo kan kata ko jo na dugolo sanenka kaso ki jo kabe galonta kada merla alors que tiete na me salima aleka ko be ngavoka bulu na la sonama adama na jam na jelobo mabalma. Voilà un pays comme ça mais à la mede parce que justice ko incarné moula parce que un barakela odi mon chien bosser ne baro ne be se ka échouer mali kono to kene peri là s'il y a pas la justice. Tant qu'il y a la justice on se ka échouer mali kono on le be barake quand tu travailles tu seras payé mais duguni kono ni sera tein il se ka to dugula on écoute la bara la kosobe ay bara min fanake donc au rapport où compte rapport exploité ka nyangino ke donc on a mis donc mo chama kumbe usabola donc min kaduye ubuke ni ajatemne donc anga sharia chama fana kumbe utun kanka fale umaseka fale
yuruguyurugu kɛlɛli la fana n'i y'a jateminɛ donc an kun mago bɛ efficacité min na o kun tɛ k'a sɔrɔ donc nafolo minnu kan ka minɛ o kun tɛ se ka minɛ a ɲɛ ma droit de l'homme fana an kun bɛ ka baara caman kɛ mais baara in kun ma dafa parce que structure kun t'an bolo min bɛ se ka droit de l'homme question bɛ adressé wa n'i y'a lajɛ communication fana sira kan stratégie de communication kun t'an bolo donc cellule kun t'an bolo donc justice ni justiciable cɛ donc méfiance ba kun bɛ yen donc an nana o hukumu de kɔnɔ maintenant kabini an nana i y'a fɔ cogo min na an y'a jateminɛ yɛlɛma kan ka don kow taabolo la donc yɛlɛma fɔlɔ o kan ka kɛ texte o falenni ye ka texte falen pour que matière minnu b'u la olu ka se ka fɛngɛ donc filanan ka texte fana dilan pour que an ka laɲini ye min ye o ka se ka k'a kɔnɔ an ka se ka an ka objectif atteindre donc personnel fana a ka recruter voilà ay ka soge kuma kana mɛ donc a bɛ komi a bɛna don min na ministériya la ka soge bɛna don min na ministériya la c'est à dire justice malien yɛrɛ de justice kun tɛ yen quoi yɛrɛsagokɛ de kun bɛ yen il y avait un nom i y'a faamuya c'est à dire fogofogo dabakala quoi o de kun bɛ yen fogofogo dabakala mɔgɔ tɛ ɲangata mun ye justice jɛ a b'a kɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile foyi tɛ bɔ a la mun ye mun diya o b'o kɛ mɔgɔ tɛ yen ka baara kɛ personnel tɛ yen ka baara kɛ texte tɛ sabati rien du tout donc a bɛna don min na ka kɛ ministre ye a bɛ Mali bɛ nin cogo de la voilà comment le Mali était dirigé par la démocratie des Maliens donc a bɛ ka soge kuma kana mɛ ça c'était première partie a y'a fɔ ko kelen on écoute fana a ka recruter et puis mɔgɔw ka bila sira ɲuman kan donc mutation a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ donc an ye o disposition ta n'i y'a lajɛ réforme kunda donc pôle national an ye o bila sen kan pôle économique a saba de kun bɛ yen kelen bɛ Kayi kelen kun bɛ Mopti kelen kun bɛ Bamako donc o pôle ninnu sariya appliquer la o taabolo kun tɛ kelen ye donc ani procureur min bɛ pôle kunna o pôle de bɛ tribunal kunna donc de telle sorte que a ka baara ka ca a tɛ se ka a fanga don pôle dɔrɔn na n'i y'a jateminɛ commune 6 fana pôle antiterrorisme yennɔ fana procureur in commune 6 procureur don pôle antiterrorisme procureur don an y'a jateminɛ fana ni olu ye baara kɛ kiiri kan ka tigɛ yɔrɔ minnu na juge minnu bɛ kiiri tigɛ olu tɛ pôle kɔnɔ cour d'appel ta olu fana tɛ pôle kɔnɔ donc ça veut dire que baara a ma dafa donc an ye pôle antiterrorisme an y'a détaché ka bɔ commune 6 la ani cybercriminalité bɔlɔlɔw kan an y'a jateminɛ k'a fɔ ko caman kun bɛ k'a kan mɔgɔw kun bɛ ɲɔgɔn neni u bɛ ɲɔgɔn buruja escroquerie ni fɛn caman kun bɛ kɛ bɔlɔlɔw kan donc an y'a ɲini k'o kɛlɛ ni barika ye donc an ye pôle dɔ sigi donc min ka baara ye ka o comportement kɛlɛ donc an y'o bila sen kan ani direction nationale des droits de l'homme an y'o fana sigi pour que min ye adamadenya hakɛ kow ye o ka se ka sabati kosɛbɛ jamana in kɔnɔ donc o pôle créera o direction créera ani minnu ye yuruguyurugu kɛ donc u ye faso nafolo min suɲɛ pour que o ka se k'a minɛ ka segin faso ma a ka se ka lasago ka ɲɛ donc an ye agence dɔ sigi a bɛ fɔ a ma ko agence de gestion et de recouvrement des avoirs saisis et confisqués donc an ye o structure bɛɛ créer ka b'o la an ka kiiri bulon an ye olu fana bɛɛ classé parce que n'i y'a lajɛ pour que mutation ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ f'an k'a dɔn tribunal bɛɛ jɔyɔrɔ ye min ye o t'a sɔrɔ tribunal dɔw bɛ yen san kɔnɔ u bɛ dossier min juger a bɛ taa fo dossier 5000 la dɔw ta bɛ 2000 la dɔw ta yɛrɛ tɛ 1000 bɔ donc u tɛ se ka kɛ pied kelen kan donc o de la an y'a essayer ka juridiction classé maintenant ni mutation fana bɛ kɛ juge an bɛ jateminɛ kɛ juge min kan ka taa ni tribunal la donc o b'an dɛmɛ k'o baaraw fana kɛ bon maintenant maliyɛnw minnu sigilen don kɔ kan an y'a ye gɛlɛya sɔrɔ la u yɛrɛ ka avec ko la donc an ye fɛɛrɛ kɛ ka code de personnel de la famille modifier pour que olu ka se ka u ka avec baaraw kɛ nɔgɔya kɔnɔ
donc agné au parafana boloda donc ministère cellule de communication du ministère de la justice agno fana créé ani une stratégie de communication donc agné ambora pour créer donc ani yurguru kelali au kononana agné stratégie doit élaborer ani politique min kanka ke akononana ko kanka fena chugodi agno ke pour l'économique ka kola corruption kelali kan ani agno fana ke terrorisme jatige walo kelali kan donc agné au bara au boloda donc ni ajatemne donc agné réforme chamanke donc action chaman boloda lelo bo agné ajatemne fana ka foko anga personnel ate bolike donc ambora ka recrutement ke ka dofara juju kan donc agné juji kemafla recruter 100 flacono Allahu Akbar donc greffier agné greffier keme ani greffier muga recruter Allahu Akbar recrutement là-bas au Kera depuis 2008 Allahu Akbar juju ka recrutement là-bas au kunye 2018 yani angana là donc surveillant de prison fana depuis 2014 au recrutement Kera donc maintenant ni a jatemine donc dora to make fo 2022 amboraka mogo keme ani mogo turu recruter nyina fana ani mogo fenge ka concours professionnel konnana donc bara chaman kera pour que kanani danayaye pour que ka mogo haklisiki polisi ye foli forbake idasere ka ministre so aka barake bulofara amsika fo fambama c'est ça o nga yelema kunda mun kera yulu fo o yelema kunda na o kera kada kunga ambafe ka idase uluma ina fo mi grengrenela la yi agence do ko fo voilà donc agence ni a jatemne donc folo ni mo kunye yuruguru ko ke donc o yena folo menta on a folo o table banku gono o be so san o be sanu san o be ba bo jamana ko kan kata bla yorore donc ni kiru damna ibna soro fuite soro bulu donc o bulla fen fana temine donc o be don kasola o buka watike nu bora o ye fem no chien o beta o be soro la continuer no etuni Allahu Akbar donc anya jatemine o tesika be bo sisa anya jatemine minke kabini enquête be damne mo minno kasonge ko anga jamana kono il y avait pas de justice c'est le dit de kasonge ce n'était pas moi me dit sans fla kono yo mo ni fin keme fla yo de embauché sans fla kono sans mo keme asimi de tabarala structure foité justice judiciaire là qui était en place dans la démocratie sans embargo avec l'ami avec l'ONU avec ami avec la France avec ami avec tous les pays voisins les démocrates maliens n'ont pas pu diriger notre pays dans tous les côtés dénominataires il m'a traité jamana sera fait yoro fait il y a bétien. C'est un homme de droit qui est en train de parler devant l'opinion internationale et les Maliens. Donc, follow, nous pouvons choisir que Malikono, yene ka femita, iba mara, ibita kasola be santanke ka samu kwa ni bora, ye fe sheba beso yen. Kasonge obana. Obana. Ola nyafo ngai kwa mbwa dakono, nu ya ke, na kera. Wallahi billahi lezi ni barakala ni tura aventure la dro danga de ko benala na kirache iboro kuma foli na qualité clé ne ko nguna kera ni barakala ni turi kunfe fona kadi fona aventure ni gebila mais ka tu kunfe ka maliba into en ka opportunité bato malla vraiment c'est de la malédiction alaka kelini ala walali alaka afanga dama mais kasongo ko ni ya suyen ye fe suyen non sur ya suyen sebela faut que Dieu la te quitte et tout. Ah là, mais c'est très intéressant. Parce que d'abord, on a une justice quelqu'un. Donc c'est très intéressant. Niambe kouankodi, ou la me fait qu'à béjouer. Parce que, il y a chronique et fin flani. Et parce que boka kuma faut kuma mi kadidron ka bezou non non, nianga jamana fitiri. Quand la justice parle, il faut écouter. Parce qu'il sait qu'à takako.
Moi, si c'est que Djamana, il sait que d'autres Djamana Kola Kola Sarata Kono. Donc, quand le ministre parle, c'est notre vie qu'il s'agit. C'est très très important à Bouakar Konaté. Donc, on écoute. Cabinet enquête de Damene. Moi, je nomme le nom de Yuguru Kola. A Boula Feng, a BBC Kamene, a la justice ka Polokan, Yani Chien Kapange. Maintenant, nous, au fond, Minana, au fond de Kalfa, agence Dema. Agence de au fond Kalfa, ou Lassabo, Fokatase, Kirima. Maintenant, ni Kiritigara, Nairana Kafoko, au fond Kanka Meneka, 10 fasoma. Donc, avait confisqué, donc, la façon Polokan. Donc, à faire un tien, ni mobile ni fait un de tas ni n'en veut pas qu'on a fait un tien. Donc, on avait à pièce ou chien. Donc, on avait agence boulot. Donc, vraiment, amener un cagné pour le fouetter. Donc, tu vois là, on compte de au niveau du trésor. On nous récupérer au PBK au compte de Kono. Maintenant, il y a là qu'il faut qu'à ma fouiller. À voir le ségama. Il y a là qu'il faut qu'à nobala. Donc déjà état ka haké babolo donc là amassé donc anga boli atigi non fait ka fo ko amena fenge donc agence ni a jatemna ajoro badebe yurgu kelella parce que yurgu ko ba ko ke pour que kam na fa de soro bon or agence ka barabe na ke minye o be on na fa min non fait ou te non soro parce que o bolla fembe mine o be don kaso la fana donc finalement avec mo décourager donc yake ibita kasola ibora kasola ibulangulu donc nafa jumɛn b'a la ka yuruguyurugu ko kɛ donc a ko b'o cogo la jamanadenw caman jigi danbe sariyaw kan sabula a yira k'a fɔ waati dɔ la sariyaw sɛbɛnna sariyatigiw fɛ waati la mun bɛ fangala caman ye sariya sɛbɛn nka o ye fɛɛrɛ sɔrɔ walasa ka tɛmɛ o sariya kɔfɛ pour que sariya kana o nɔ minɛ i n'a fɔ yuruguyurugu kɛlɛliw kɔnɔna na nka maaw kɔrɔtɛlen don est ce que nin waati na a ye baara kɛ walasa ka se ka yɛlɛma don sariya sen kan walasa ki o ka se ka teliya constitution kura in kɔnɔna na donc fɛɛrɛ dɔw talen don k'a yira k'a fɔ min ye immunitéw ye a tɛ baara kɛ bilen sauf i ka baara kɔnɔna na n'i ye député ye i ka député baara kɔnɔna na immunité b'i kan mais n'a bɔr'o la i ye ko o ko min kɛ immunité t'i couvert donc a b'o cogo la. Là an ka nin défini fɔlɔ Mali la n'a sɔrɔ i ye député ye ministre ye n'a y'i diya fɛn fɛn diya Mali kɔnɔ i b'a kɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ fɔ kɔ k'o banna immunité bɛ k'i ka fɛn kelen pe de la n'a sɔrɔ ne ye ministre ye sisan k'an to n ka ministeriya kɔnɔna la baarayɔrɔ la ne ye baara kɛ ka tiɲɛni kɛ k'an to ministeriya baara yɛrɛ kɔnɔna la o la immunité bɛ kɛ n kan ani mun ne ka bɔ sisan ka kuma dɔ fɔ k'an to baarayɔrɔ la ministeriya la o kuma a tɛ boli n kan parce que n bɛ ka baara kɛ n ka baarayɔrɔ la a heure la i b'a fɔ ko sisan n bɛ n ka bureau kɔnɔ n bɛ n ka baarayɔrɔ la n bɛ ka kuma n bɛ ka n da don jamana jɔko kuma la donc o la o bɛ tɛmɛ n kan mais ne kelen ka bɔ baarayɔrɔ la n ka taa sigi carré kɔnɔna la ou bien n ka taga bariso dɔ kɔnɔna la ou bien n ka taga dɔnkɛyɔrɔ dɔ kɔnɔna la ou bien n ka taa denguliyɔrɔ dɔ kɔnɔna la ko ne ye ministre ye ka n yɛrɛ kɛ sanba ye i b'a fɔ misidɛnga wɛrɛ la ka taga mankanko dɔ kɛ yen ka dɔ ka bin dɔ kan en dehors du travail n'i y'a kɛ Mali la dɔrɔn i bɛ taa kaso la nul n'est en dessus de la loi au Mali. Personne, immunité te mɔgɔ si kan. Immunité dan i ka baarayɔrɔ de n'i bɔra i ka baarayɔrɔ la dɔrɔn n'i jiginna à midi pile 4 heures pile immunité foyi t'i kan tuguni. N ka cɛ i mugan sugaro n mugan dɛgɛ. Donc ni ne Mali sariya ye. O la n y'a fɔ n ko ne ni sariya in ni a n'a la waliyara parce que i b'a dɔn le Mali n'a que des textes. On a toujours eu de beaux textes. Texte ni ko la waliyali kelen tɛ. Donc on écoute encore, mais vraiment c'est bon dans l'oreille. Mais nama la waleyale vraiment parce qu'elle bi dugolo be malla ama ban folo. Donc ne c'est qu'à faire une loi sous malla tromina. Comment les gens continuent à corrompre, mais on écoute. Mie privilège ou fanaye. Privilège à dire minuma. Privilège de fengue ou ka bara konnan de la. Na borola. Yuruguyurugu infraction n'a kɛra ni foyi ma se ka kɛ san 3 kɔnɔ min ye deliw ta ye ni foyi ma kɛ san 10 kɔnɔna na min ye crimew ta ye a tɛ se ka kɛ maintenant sisan an ye sariya yɛlɛma k'a fɔ ko badabada a ko tɛ fɛngɛ donc c'est imprescriptible
donc san mugan san bisaba san biduru hali ni bolla ite kisi donc parce que i mana segi waati o waati a ko bɛ se ka da kura ye donc o bɛɛ bolodalen don pour que ka yurugukɛlaw k'u décourager Allahu Akbar. Mali kɔnɔ fɔlɔ i mana tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ 100 ans de bɛ d'i ma 100 ans donc 100 ans kɔfɛ an ka kɛ sisan ne ye 100 000 milliards suɲɛ Mali kɔnɔ k'an kɔnɔ fan tewu ne y'o suɲɛ ka bɔ a to fanga la o bɔ a tagalen sisan Mali kɔnɔ ne bɛ ko sugu bɛɛ kɛ dɔrɔn k'a fɔ ka baw ta ka ko ralentir n bɛ taa tribunal la n bɛ bɔ n bɛ taa tribunal la n bɛ bɔ après 10 ans o ye ko bilalen foyi tɛ bɔ a la o loi o y'o changer Assimi Goïta y'o bɔ Mali sariya kɔnɔna la cette fois-ci Mali kɔnɔ n'i ye tiɲɛni kɛ hali san 300 n'i ye mɔgɔ ta n'i nana i bɛ taa sariyaso la il y a plus de c'est inscriptible c'est-à-dire foyi tɛ se imprescriptible c'est-à-dire mandat limité tɛ kokolo la tuguni n'i y'a kɛ dɔrɔn hali san 990 i bɛ taa sariya répondre bon u kun kɛlen bɛ ka jamana kɛ batɛmɛsira de ye ka sariya ka lupow créer sariya la u bɛ jamana nafolo suɲɛ Fatimata Gange u bɛ nafolo suɲɛ donc u bɛ temps ta o la foyi tɛ k'u la voilà comment le Mali a créé beaucoup de voleurs milliardaires o de la u tɛ fɛ Assimi ka to fanga la an bɛ Assimi bɔ an kunna a b'a kɛ Ala na kira kama an bɛ jɔn de bila an kunna plus tu étudies le monsieur plus tu ne peux que l'apprécier. C'est pas possible. Ça fait pitié. Effectivement. Hali sankemedo. Voilà, hali sankemedo na segera kana dron avec écrit. Donc à te prescrit. Donc c'est ça au cours de Bessema. Aywa, o kunnafoni lulu an ye kunnafoni fanba ye o ɲɛfɔliw faamuya an bɛna dakun min na o ye kunnafoniko sira fɛ ni juguya wale minnu bɛ kɛ ani kojugu minnu bɛ kɛ n'aw ka ma ko cybercriminalité tubabukan na o sira fɛ a ye baara jumɛn kɛ o nasiraw la n'i y'a jateminɛ waati dɔ kɛra donc bɔlɔlɔw o kun kɛra nɛnnikɛyɔrɔ dɔgɔyalikɛyɔrɔ ani escroquerie-kɛyɔrɔ ye mɔgɔ caman bolo donc min mana biduru kɛ ka forfait ta dɔrɔn o bɛ yɛlɛ réseau kan donc ni kɛlɛ bɛ ale ni dɔ cɛ a b'o nɛni dɔw fana bɛ taa wari di dɔw ma u ka dɔw nɛni k'u attaquer k'u diffamer donc a ko nana caya finalement a ye mɔgɔw tɔɔrɔ donc maliyɛnw bɛɛ de wulila k'a fɔ o ko ninnu a tɛ bɛn an k'a dabila donc leaderw u bɛɛ wulila k'a fɔ ko n'a ma dabila a man ɲi donc justice kun y'a essayer ka ko kɛlɛ baara caman kɛra a kɔnɔ mais procureur an y'a jateminɛ u bɛɛ ka pratique kun tɛ kelen ye dɔw kun bɛ ɲangini kɛ kosɛbɛ dɔw kun t'a kɛ kosɛbɛ dɔw kun b'u auto saisi dɔw kun t'u auto saisi donc an ko a ɲuman ye min ye o ye ka dɔ sigi a ko kama donc o ko fana gouvernement hakilinan kun y'o ye mais assise nationale de la refondation o kɔnɔna na maliyɛnw bɛɛ jɛra k'a fɔ n'an bɛ fɛ o ko ka kɛlɛ ni barika ye il fallait que an ka pôle dɔ sigi min ka baara ye cybercriminalité kɛlɛli ye Kulibali pôle an y'o créé k'o sigi donc u ye baara daminɛ donc o baara daminɛnen minɛni caman kɛra kiri caman fana kɛra donc maintenant dɔw bɛ ka kuma caman fɔ a la k'a fɔ ko donc cybercriminalité nacogo filɛ nin ye sariya in bɛ a mɛnna mais a tun tɛ ka lawaleya donc ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn u bɛ ka cybercriminalité lawaleya cogo min na n'u y'a lawaleya dugukolo suɲɛ la o cogo la ka lawaleya cogo département tɔ bɛɛ la walayi Mali bɛ ɲa ka tɛmɛ diɲɛ fan bɛɛ kan Mali bɛ ɲa ka tɛmɛ Singapour kan u bɛ ka baara min kɛ cybercriminalité la n'u sera ko u ka teli o yɔrɔ la cogo min na bɛɛ tilennen filɛ nin bɔlɔlɔ sanfɛ i n'a fɔ ko règle n ka cɛ n ka règle bɛ bɛɛ kɛra règle a bɛɛ n'a na kira cɛ n'i ye cybercriminalité in bɛ cogo min na n'i y'o latɛmɛ sisan domaine fɛnɛ fɛ dugukolo yuruguyurugu titre foncier kɛnɛ kan n'o kɛra sisan a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ donc ne kɔni ka kɛlɛ dugukolo ko de ni ɛri in na sɛbɛn yɛrɛ la ni dugukolo yuruguyurugu ko ma ban Mali kɔnɔ foyi tɛ ɲɛnabɔ
nga che worba ambulo bangi kono America ame faga dugolo sa alsa mali kono anti seka sa nya furi ni mo kini mayre kibe ka dugolo fere fone jabete ke abera na yime finga wala firi mali kono ta dugolo sa ni ka wori dangalindu ni ala yi ka wori danga ta dugolo sa awo ni ka wori ni ala yere tsari ni ala yere ko ke e danga diya de kama ni eri na dro ta dugolo sa malla i bori bakola ka bi parce que masami ala dugolo ko manyana bo amanyana bo ni koni dugolo sa malla ni eri na dro sa te risque c'est pas sérieux alors que ne danté ne kan an sigere ka mo encourager ko ta dugolo sa ne a fo fene malo mbake mais masami ala ye ni erina ne date ne te mo si mo bega war garder ni dugolo yurugu ko dabla domina me damala abata dugolo sa akara dugolo sa ne mo si kan dugolo sa folo akon ya cybercriminalité ko koni ambeya ye ka foko kulubali ilala hauteur voilà ali mo minté nga che bakoronu mioro la beba ko differente donc kulubali ilala hauteur bon ne ta don mo mi me domaine niveau là kasonge ibi akrito mali domaine na ala na kira kama kasonge femi keleme ka antorobi iboro an kasire cybercriminalité ko la yo nyana bo monsieur le kasonge monsieur le ministre son excellence mo me ka antorobi as kasonge en aventure kasonge mo ga dugolo de be minila malila o be ta ka dugolo o be ta ko de joaka nu ko joaka o be galon ta da merla waso yani ka dugolo sa ye papier be vérifier ta papier wala bola ne bulu akana kele ko woro la. C'est ça le vrai combat. C'est très très important. Donc au kasonge kumana cybercriminalité ko quoi ala me alsa liberté d'expression avec bébolo il veut ce qu'il fait la fois il veut ce qu'il savoque mais kana sharia soso il a liberté que là ni sharia soso il veut infraction kono ni ko kodo kera kasora amake diffamation ni don neni bolola kan a charda jebe kera asiri donc en ce moment il y a la dignité atteint donc avec ça ou be escroquerie de que ni bololo sirawiye do fona be minke be jamal la murti kubla ou ka wili ou ka tieni ke ka tieni dum faso kono donc on a nyogo naw donc lui infraction de ni mo mi yuke sharia ko mo ma bom ko la parce que sharia ba fo mawo mayen mi yeni ke akanka nyangi ni hake katase ni hakema donc iye ma baye ni ma ba koke ino be menada la akbar iye leader ye ima leader koke iye nennike iye diffamation ke iye incitation à la révolte trouble à l'ordre public ke ino be menada kama ça c'est vraiment très clair ma chite sérieux sans faire donc au keleng amba ke fuka sa dana de continuer ni ala sonama ayo ministre ni yoro manjama be minu ka fo biya mambo ni yoro la nelu bala nga neli damate ika kuma ya jira ko fe bi saka adama de dambe ci ni yo bla blolo nuka sera bi nomne o bonya jatemne fen chamambe à la société qu'on a été bien. Par exemple, ni doye ngalon taka da doka ka fo kayo oke ka chari yorobe donc aya la goshi na ya nini aya la goshi donc na ya chauta abi la hala dawla ko jawu chari ka commentaire ou kala donc fana problème be ou bien mo la murti ou ka wili ou ka tieni ke ou ka ta tasma don yorawla on a fait nous otebe no ko ni kera dron o yesaria sosode donc justice ba barake et maintenant menani fana justice ka baraye mi na fora ko do yesaria soso koke sharia era de procureur yamaria aka tigi mine yani kiri donche ou bien ni dossier beta juge d'instruction fait na tara juge d'instruction be sega atigi mine yani kiri donche maintenant ni kiri sera na nobala ani nyangini min kakaka o be faye na notala be fo ka notala be bla be taso o minu
tɛ se k'a minɛ a waati kɔnɔ o ye sariya ye mɔgɔ minnu protéger par exemple immunité b'i kan donc i y'a kɛ i ka baara kɔnɔna na i tɛ se k'a minɛ mais hali o la sariya ko immunité b'i kan mais i ye flagrant délit kɛ i bɛ se k'a minɛ mais kɔfɛ n'u jɛra k'a fɔ ko k'i bilali bɛ kɛ wajibi ye mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu bɛ se ka ko dɔ kɛ mais olu minɛ cogo ani tɔw minɛ cogo tɛ kelen ye n'a fɔ ministre n'a ye infraction dɔ kɛ juge n'a ye infraction dɔ kɛ avocat donc i bɛ tɛmɛ sira dɔw de fɛ pour que i ka se ka olu kiiri o t'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka kiiri o t'a yira k'a fɔ k'u tɛ se k'a minɛ mais i bɛ tɛmɛ sira dɔw de fɛ yanni i ka s'u ma donc sariya de y'o prévoir donc o cogo la. I b'a fɔ o sariya ko fɔ maa caman b'i yɛrɛ ɲininka o kan wala cybercriminalité kuma surtout kunnafonidila minnu fana bɛ kuma kunnafoni kɔnɔ sabula bi diɲɛ yɛlɛmana caman pour que kunnafoni ka cari joona caman bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ sariya dɔ bɛ yen minnu fana bɛ a yira k'a fɔ ni kunnafonidila fana ye nin kɔsegɛwaleya n'a ɲɔgɔnna kɛ taasira de bɛ a kan ka wele cogo min nka an y'a ye cybercriminalité k'a kɔnɔna na o sira tɛ tagama n'a a yira k'a fɔ a ye fɛn fɛn bɔlɔlɔ sira fɛ o sira o tɛ appliquer olu kan e bɛ se ka mun fɔ pour que mɔgɔ ka se k'o faamu na kunnafonidilaw parce que olu b'a fɔ kunnafonidilaw so de kɔnɔ wa a dɔnnen don yamaruya de b'u bolo nka o deli min bɛ yen o tɛ bolo kan cybercriminalité direct de bɛ b'o kan. D'accord situation min bɛ yen n'i y'a lajɛ justice ale ka baara ye ka sariya de appliquer a tɛ sariya ta sariya parlement de b'a ta députéw de bɛ sariya ta jamanadenw bɛ tɔgɔ la k'a fɔ ni nin ko kɛra a kan ka ɲangi ten donc maintenant justice ka baara ye de ka appliquer ka waleya bon n'i y'a jateminɛ min ye cybercriminalité ko ye loi taara depuis 2019 yan'o ka se délit de presse o loi fana kun bɛ yen depuis 2000 donc maintenant o sariyaw kun bɛ ka appliquer maintenant cybercriminalité ta nana kɛ min ye ça veut dire que i ye bɔlɔlɔw de utiliser ka fɛn dɔw cari donc n'i y'o kɛ o conséquence o kɔlɔlɔ ka bon ka tɛmɛ fɛn traditionnels kan a tiɲɛni barika ka bon kosɛbɛ donc c'est pourquoi a texte talen yanni an ka ɲɛɲini daminɛ an ye sensibilisation kɛ donc ne yɛrɛ bɔlen CNT la u ye ne ɲininka donc n ye explication di k'a fɔ donc ni ne malikura ye bala malabɛrɛ sari ite mɔgɔ nini i bɛ bɔ k'i ka kuma fɔ i bɛ to danbe kɔnɔna la i bɛ to maraliya kɔnɔna la i bɛ to sabatiya kɔnɔna la i tɛ bɔ ka nkalon ta ka da mɔgɔ la i bɛ bɔ i bɛ tiɲɛ de fɔ n'i ye tiɲɛ fɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ fo kɔ donc ko ka mara sigi so o la ne ko n ko cybercriminalité ko in o bɛ cogo min na pourquoi o tɛ kɛ Mali yuruguyurugu ko fɛnɛ la o cogo la parce que cybercriminalité ko kɔni ça c'est clair malien den bɛɛ bɛ hali denyɛrɛnin min wolola bi Gabriel Touré la projet o bɔ kalama mais pourquoi o Mali yuruguyurugu Mali dugukolo yuruguyurugu ko c'est pas de la même catégorie alors que n'i y'a lajɛ mɔgɔninfin ka tɔɲɔ a ka dugukolo la o sɛgɛn ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mais moi je dirais que l'État malien prend les mêmes vigorités quand ça vient de domaine et frauderie de domaine au cas où tu vois au cas où tu vois parce que malien ma ban charia ma a courir ko ka kɛ bɛɛ kan fan bɛɛ vraiment que sunbe ka ni mun kan état ali qui si ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ça fait plaisir parce que a bɛ mɔgɔ la dɛ ka charia la a bɛ mɔgɔninfinw basigi a bɛ mɔgɔninfinw bali i bila i tɛ siran sariya ɲɛ i bɛ baara kɛ sariya kɔnɔna la mais n'i tɛ fɛn dɔn i bɛ siran man ɲi jamana kɔnɔna la ça c'est très très bien moi j'aime trop les choses comme ça parce que ali Amérique bɛ gérer tan de mais problème ye mun ye dɔrɔn anw ka problème ye mun ye jamana kɔnɔna la Mali kɔnɔ yuruguyurugu mɔgɔw ɲɛ tɛ o ɲangata la mais mɔgɔw ɲɛ bɛ cybercriminalité ɲangata la donc ni yuruguyurugu ɲangata ni mɔgɔw tɛ ka o kɔlɔlɔ ye donc u ka yuruguyurugu ɲangata fɛnɛ ta k'a bila cybercriminalité ɲangata kɔnɔna la parce que cybercriminalité ta in ça marche très bien donc comme o bɛ ka ɲɛnabɔ an ka o kɛ an k'ale appliquer domaine tɔw la parce que c'est vrai la malien-denw tɔɔrɔ don yɔrɔ min na bi monsieur le ministre o ye malien-denw ka dugukolo yuruguyurugu le les gens on en est marre de ça n'i ye mɔgɔ caman yɛrɛ ye a bɛ ka douter justice la Mali kɔnɔ yuruguyurugu niveau de don donc vraiment n'a bɛ se ka yuruguyurugu niveau in n'a bɛ se k'o fɛn la teliya n'a bɛ se ka mun k'o yɔrɔ la il faut le faire parce que ne bolo c'est tout ce que les Maliens hali ni transition yɛrɛ lajɛ mɔgɔw bɛ ka douter transition ka ko dɔw la yɔrɔ minnu na yuruguyurugu yɔrɔ de don
Les gens se disent que on ne voit rien. Je vous donne un exemple. Il n'a faut que Kouranso Tane on a par exemple. N'a que Warishona Kouranso qu'on a la Beba Kalama et Edem qu'on a là. Mais ça m'est allé en été aussi interpellé la follow. Bon, ça c'est des choses que les gens ne veulent pas parce que Moro be Djenganimi nani erina, Djenganimi amo erila. Donc vraiment là qu'on sait que ko inga transparency kula. N'a faut que Koulibaly ka barman ba que trouver la cybercriminalité niveau là. Ça sera bien parce que namo ke anna ni befo ni Moro nyete Moro mu be ka bi Moro kan anteka koloyo là, abi Moro la décourager. Voilà. Texte talé, yani anga nyangini damne, anya sensibilisation ke. Donc ni ara bolen CNT là, ni nyiniga, donc ni explication di ka fo mo ka sabali anga segi anga dambema. Anga dambo anga seguma. Donc comme on le dit, et c'est pas comme on le dit en bambara mais l'arrogance, c'est pas une vertu en société malienne. Donc ce n'est pas une vertu. Et la vulgarité, c'est pas une vertu au Mali. Mais d'autres talents, comme Neni, allez démissionner au taquet, tu vois, comme Neni, comme Bourja. Donc, au coup, Nakera, c'est des infractions. Mais n'a qu'on fourni dit la fana, ni qu'on a fourni dit, une te tient. Et puis, Chamamba, ou bas d'abord, tient ni kake. Oui. Qu'on a fourni dit au Sradeka. Oui. Misalila, donc aw koni bɛɛ kasonge vraiment ama toto kuma la dɛ vraiment a kumana a ye maliyɛndenw sensibiliser ka mɔgɔw la hakili sigi dans tout le domaine ani critique sow la enquête bɛ sen na tant que enquête ma ban maa si tɛ se k'a fɔ ko un dossier est vide personne ne peut le dire donc enquête kɔni a bɛ sen na ni ala sɔnna a ma a bɛna jɛya responsabilité bɛ situer mɔgɔ minnu kan ka minɛ u bɛ minɛ mais u bɛna minɛ u minɛ waati de la donc en temps précipité donc an tɛ foyi kɛ ten inchallah adamadenya hakɛ ni o tɔpɔtɔli la a ko bɛ cogo di n'an b'a fɔ dɔrɔn ma ko bɛ cogo di aw bolo bi an y'a jateminɛ nin waatiw la mɔgɔ caman bɛ ka Mali accuser ko droit de l'homme bɛ ka violer. Donc vraiment, Kasonge, il a bien parlé. Moi, je suis satisfait. Vraiment, je suis satisfait. Satisfait nos biens, satisfait nos chimies. Mais tout ce que moi je demande, c'est des côtés fonciers. Vraiment, on a un acquis au rôle là. Il faut. On a un acquis au rôle là. Donc, on a un acquis au rôle là. C'est très très important. Vraiment, je suis très fier de Kasonge. Aboraka ni transparence m'diamalien donné. Aboraka ni folie m'diamalien donné. Vraiment, ça va droit au cœur. Vraiment, n'enga continuer à ça. En même temps, on a créé un baoubé. Ou beka kangarda et bololo kan makelawi. Et on a créé un dimsene munu. Nous beka nous bololo ke kormatikeli ni nyogon burjali. On a créé un bado be nere créé un bado do. Aboraka kangarda excellent dimsene ala me. Ni nyogon sabote nono. A kɛra sababu ye ka maa min kɔ don diinɛ la bi o ka ca dɛ ne yɛrɛ bɛ se yɔrɔ dɔw la ni mɔgɔ dɔw y'i ɲɛ u b'a fɔ ustaz a tɛ kuma ka mɔgɔ ninnu fɛ sa tiɲɛ ye diinɛ ye anw yɛrɛ ɲagaminen don anw ye kunfinw ye an t'a dɔn tuguni an bɛ mɔgɔ min lamɛn. Allahu Akbar. Vraiment, nous comme c'est que d'abord oui silamɛya in yɛrɛ de nege bɔ an yɛrɛ la. Allahu Akbar. A laban na an kun ye ko bɛɛ dabila k'an ɲɛsin silamɛya ma mais karamɔgɔ minnu bɛ k'a kɛ cogo min na u ye ko in yɛrɛ de nege bɔ an na pewu. Allahu Akbar. An yɛrɛ t'a dɔn an bɛ min lamɛn. Allahu Akbar. Ni ne ye olu ye dɔrɔn ne bɛ se ka n ka téléphone yɛrɛ de faga. Allahu Akbar. Ni ne ye dɔw ka wajulu kunkolo ye dɔrɔn n b'a tɛmɛ de. Allahu Akbar. Ni dɔw ka wajulu bilala la yɔrɔ min na hali ne sigilen don pɛrɛnnen don baro kama n bɛ wuli ka taa. Allahu Akbar. Bon, ni ye mun se anw ma. Allahu Akbar. Tiɲɛni tɛ. Tiɲɛni don. N'i yɛrɛ ka ɲɛnamaya ye dɛ i salen kɔfɛ i b'i ka kaburu kɔnɔ e ka kuma bɛ ka silamɛya nege bɔ mɔgɔw la. Allahu Akbar. I b'o yafa deli kɛ ala fɛ cogo di. Allahu Akbar. I b'o ɲɛnabɔ cogo di. Bon ninnu tɛ solution ye. Sɔnmɔgɔw ka taabolo la sama-samali ninnu ni ɲɔgɔn sɔsɔ ninnu ni ɲɔgɔn lagosi ninnu sɔnmɔgɔw ka taabolo la haramuyalen don. Allahu Akbar.
bon ni Canada suma démission ya mena mais comme go kan environnement ni ne nta fo maimato kana ka fo wagala ka fo masubela masami alay do bina me mo ngunu bina me mulufu démission chama bina me parce que chama metanga plateau kan wa mu befu ne afunya na Mali dame dugudi Mali islam dugudi islamia jagwate yefomya rasuluma dine jagwa mo shika yefoma fa zakir yefomya donc ibi zikir ke ibi kangar de da ibi wodul ke donc ni mo mi ala me kalas ni mo mala me kalas mais ka bori ko parce que doté aka kurushi sendatike parce que o ta très drôle au taramade o mai parce que doté ala benga koloshi ba mina bulo kono parce que to ke e ka fokibo bo islamia la o tere karama oke atetene karama oke ne be saraka bimbo e to don e be saraka mbo ne to don modo be ibale ale be kramati do maleka ala ni sranya o ka boni modo we minimum sans fait donc tout revient sur le madron mo ki bokolo déterminé e bora kolomununa e bora mo mununa ulu kuma to duma ni arama de ni famia dro ibe lafia ni famia dro ibe lafia e famia mo ka si bokolo ma quoi muna ne be du lo koleke parce que ne ba don en bora dumi gono en mo ka una en fufa funa en foy na fulu so to mina we du golo de sanga ke na flotiki donc ne ebe ka te o ki travail do ka ta bi etaka e duma bi mo sikan ki na fulu so abi toro parce que mo bokolo o la be fort anglo ba fo ko the children don't do what you say, they do what they see. Ko dente fenke ibe mu fanyana de me fenke abe féminin. Donc oboro kulumuna uluye mo munyuno ni mo la dulu do ye famia mo baskilo ni do mais ngache outra e bolo kanake ina foko uga chento uga maga urainto petini ambia mu jamjamba nalumai fabi to matantola ha mlikiti naluma bay fabi to afuga feta donc tu t'es timu ha kataka fambeke kirigiri machin mo de la business ni fona vraiment je crois que on revient à notre sens mais il faut on y avait sanglembo ngay chromatique dabla et nous mo mi rek beslamé rek don ala kira rasul sallallahu alayhi wasallam ako slameuma comme on même on korofo ko be komi be karama den sotige e be ka moso dun ina fo ko suba be karama den so dun to mina oui o be fo on yana de pa me ka bismillah rahman rahim kala oui slama ere josin damine di folo kika mo korofo dabla ko mo korofo la ka ko go allah subhanahu wa ta'ala ka te me dia fe be kan o te tiere wo mamadou damile o te tiere wa mais nyala de bi an islamé ala muni be ke bi ka teme fembe ka kutubala korfolite ka nyon kromatique be ba do quand même romma be ni mo a tableau be nous ya damne fi non ne mo ne be ka ameriki yibanu la me ne be to ka fond la me bangladeshien nous parce que ne be anglais mais do ne bulu la me ne bulu ka wajul la me ne yere ta quoi ne be kringile nous la me abere chromatically la chromatically ni kurane barkalim bay na fa ko ijibuta ko na la azubillahi minash shaitanir rajim. Donc vraiment je crois que cybercriminalité nana ausara ko sebe ha vraiment ausara na arsana mitramisi donc ne balana bawo ambola ermina et Amérique bora 100 ka kangar bada Ukraine Amérique flene ka kangar bada Ukraine America can't Ukraine. The United States has warned Ukraine that it will stop the supply of a missile for Ukraine Patriot air defense system in the near future, as a report by the New York Times as of January 6. American ko Ukraine ma ku make a missile patriotic min duma kuta duma toni kuba dili dabla kuti sekadi. US provide Patriot air defense system have played a crucial role in the Ukraine air defense against Russia attack. The 4 million and the PAP missile have effectively shut down all of the 10 next generation Kinzhal hypersonic missile, Moscow most advanced missile that Russia fired at the Ukraine. Remeka fokuka anti-patriotic missile kumelai.
Kouta dit ni Ukraine ma. Ko parce que ka kile o kele be 2 millions à 4 millions ma. Ko yo mundi Ukraine ma. Ko vraiment kaye Ukraine de me kosobe beba do côté tiei. America ma fou boudani wuyate. Ma sami alaye orona dron Poutine flene ka goshili bade me goshili goshi nga tie Ukraine ko naga ga dugu be bombardi. Akero bena. Plus de 20-25 régions ka be goshi fo capitale. Kapitanga cheka uka fen kuta insigilentoi patriote sigilentoi hera shira hera klina donc americain ko ni gombolote zama so ba ko kuna masami alaye americain ko komi adona sisan ko patriote katseka foi kumbe donc americain bora ko justifier puta dituni ya dia kutaka nafanya ere sakita di donc previous Russian president Vladimir Putin busted on introducing the King Charles several years ago that they travel so fast they could evade any air defense. Et n'était Poutine yaka exemple yao. Aïe kushilike aka King Charles duna fuera shira hereklina. N'était Américain ga feinto patriotique mais amaseka fueke. Donc vraiment amekuma ermina c'est-à-dire Américain ko kube se ko fait. Amekuma la ermina c'est comme ça amekuma la ermina bouro là. Elle ne balance pas bao. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais comme une analyse. Ambola elimina why thousands of Chinese people cross Mexico border to reach America. Ambola elimina alemeka fo Chinois ou Rebecca na America ici ça. Chinois ou Rebecca boost sena. Il n'a faut que Africain be boost sena tout mena. Kana America. Ou le fene break musila. Thousands of Chinese crossing the Mexican border to reach America. Chinois reflène ka Chine black. Giri. Ou chamamba des millions et des millions de Chinois. Ou le flène ka do Mexique qui fait. Ka do Amérique. Donc là, il est très grave. En termes de géopolitique, ça c'est de l'élimination pour les Chinois. Parce que mon est là, l'économie chinoise est en train de tomber par terre. En Bebora Kalama. China lost the job due to the high intensive zero COVID policy. Parce que vous policiers minta Covid kan ou vraiment au kelme ka jou kan donc uka ayrelme ka fo uka bar chaman China Chine 21% de l'emploi des Chinois ont été vraiment décrasés. Donc de ce fait les Chinois sont en train de quitter la Chine pour venir vers les États-Unis. Donc au photo de tara au rebe à la inna de erina Amérique konala donné par la mabagaou vraiment ni ko kelme ka Chinois la seran kosobe. Parce que les Chinois, il faut que les Donga Bokana Amérique, c'est l'illumination pour les Chinois. Mais il n'y a pas de à la inna. Donc, on me boka ne dauma très rapidement. Nouvelle woro bien, mais comme une chou qu'on a donné, mais n'a la son machine ouais, Chine fenêtre d'oreille, à mes nouvelle woro dauma. Il nous me bloque dauma. Et les gens médias qu'on a là, on est sur le cadre qu'on a là, into next time. Ciao, Kambe. Vraiment, Kasongé, on te félicite beaucoup. On t'encourage. À quoi qu'on a fait kumaï. Vraiment, kanake kumaï, kanake, kumamoubaï, parce que c'est vrai là, juste ici, c'est au cœur. Il a photo, mais la diamanakola. Malin dunga la ini primordial juste ici, ni sa juste ici, ça va ti, avec ça, kosowe. Mais anga bo kumamouba anga bo testi là, anga bo ni menake, anga la walia quoi. C'est très très important. Parce que un moment tout là, c'est vrai là, antefakato tout là. On veut venir chez nous, on a fait des investissements très colossaux, on veut venir créer de l'emploi chez nous. Mais sans la justice, dans un pays d'hommes, et vraiment, c'est très difficile pour attraquer les hommes qui ont leur tête à leur tête à leurs épaules. Donc vraiment, moi, je suis très fier de vous. Il y a une révélation, ça va droit au cœur. Mais cette fois-ci, on va voir, est-ce que ce qu'on a dit, on va exécuter. Et on va aussi encourager notre digne président, Simbo Dakantigi, de faire tout pour mettre fin à cet accord soi-disant intermalien. On doit même pas avoir de l'accord, monsieur le président. On a vu, les autres ont fait la même chose et le bilan n'était pas du tout compétent et on est revenu dans l'accord d'Alger. Donc, il y a bon nadron, en attendant en Congo président, donc, on n'a pas le temps pour ça. En attaquer le développement des fonds, ça coûte les Maliens beaucoup d'argent. On peut prendre cet argent et créer de l'emploi pour notre pays. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.